Cherifla fleba mba bela jele fo ka wolinyumando an fleba munun bi Mali kono ani Mali ko ka anga foli ananga wolinyumando be kata bela jele ama nyini setki Allah taala fe ala kan nema ka hine anaka baski anaka kenea ala ko dine na bela jele ma mbadi o temene ko fe ka nyini setki ala bain fe banajugu min bi ɲɛ kono na wala ka talen do an yiru fe ya rabbi ala kan bela jele kisi ka bɔ toroma anga jamana ala ka bɔ kono ala ka bɔ ɲɛ kono ka ɲini bela jele fe be ki hakili sigi ni bana insha Allah ni ala sona ma ati dadigi ke mashila abi bɔ jamana ngono piu abi ke na fama dele ka naya anga dine ɲɛmɔgɔw ye min fɔ an ɲɛna ka fara anga famaw nanga yani dɔgɔtɔrɔw ka anga ulu mina ka baraka ni ulu ye dɔrɔn insha Allah o kɔfɛ ni ala sona ma ala ban kisi ka bɔ toroma ala ka lafiya di bela jele ma bade o temene kɔfɛ ama ɲina Allah taala fɛ insha Allah anga maulana no de Sharif Usman Madan Haidara anga sabu ɲuma an b'a fo ka wali ɲuman dɔ ka ɲini ala fɛ ala ka sini kɛnɛya ani labanko ɲuma ala k'o di ana ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen mbadi o tɛmɛnen kɔfɛ an dɛmɛbabaw maa minnu b'an dɛmɛ nin baara in na an b'u fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnyana Usman Traoré Sisawane hôtesse mbalakɛ mbalamuso anw y'a fɔ aw ye ka caya wa an bɛ sigi k'a fɔ aw ye janko nin funteni in na hôtesse kɛnbɛ k'a bolo fila fa k'a ton kosɛbɛ ventilateur la fo ka taa se frigo la fo ka taa se kilimu minnu bɛ yen n'u bi jɔ u bi fiyɛ kilimu bɛ yan mbalakɛ mbalamuso hali ni courant tigɛla o bi fiyɛ de fo ka taa fɔ min kɛla n'an b'a fɔ a ma ko chargeable courant be courant te ale kɔni ka baara ti jɔ fiye ko courant ko nka mɛn da mɛn digila ye Usman Traoré Sisawane a balimakɛ a ka butigi belebeleba min filɛ bala kale ka kare kɔnɔ an yɛrɛ bɛ kuma dakuruɲɛ fila tɛnku a la min b'a fɛ a b'o fɔ aw ye an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni baara ye n karamɔgɔ a ni ce n y'a dɔn basi foyi t'e la basi foyi tɛ n na alhamdulilah an bɛ hôtesse la yan mun bɛ yan an bɛ hôtesse la yan frigo bɛ yan ventilo chargeable bɛ yan an bolo chargeable fana bɛ yan alhamdulilah ka fara minificateur kan minificateur kɔni alhamdulilah minificateur in y'a jumɛn ye nin minificateur yan i da dɔrɔn i b'ale sigi ka ji k'a kɔnɔ dɔrɔn ka don courant na a bɛ fiɲɛ sumalen di fo sokɔnɔna bɛ nɛɛma alhamdulilah u ko ten ko ventilateur bɛ yan hali ni courant tigɛla u bɛ heure 8 kɛ ka maa fiyɛ tiɲɛ don wa awɔ tiɲɛ don alhamdulilah tiɲɛ don o fana bɛ minificateur in na bon minificateur awɔ a bɛ minificateur la a bɛ kumaba de la quoi nka mɛ a fitinin ma bɔ fɔlɔ ani ventilo batirilama fana bɛ yen fitinin lesilama o fana bɛ yen nka mɛ o fana fiɲɛ ka di a bɛɛ sumalen don inshallah wa fana a prix fana ka nɔgɔn alhamdulilah ayiwa ko bere danba prix kunna a prix kelen o kelen nɔgɔya bɛ a la butigi ninnu bɛ fa jumɛn fɛ bon bitigi dɔ bɛ bozo la Imabulu Turela la o ye bitigi fɔlɔ ye bitigi filanan o bɛ kale la o ye Alu Traoré o ye bitigi filanan ye bitigi sabanan o fana bɛ kale la o ye bitigi sabanan o ye Bayini Traoré ka bitigi o ye ne yɛrɛ ye bitigi kelen o bɛ Ngolona Suguni kɛrɛfɛ o ye alimami kɔntrɔni san ne yɛrɛ niveau la n'i sera yen nɔ dɔrɔn i bɛ o bitigi ye tɔgɔ o bitigi ye alimami o ye bitigi naaninan ye alhamdulilah butigi naani yasa aw bɛ se ka hôtesse ka minɛnw sɔrɔ sɔngɔ damatɛmɛja la Bayini Traoré ale ni a balimakɛ n'o ye alimami Traoré olu cɔngɔn bɛ bala kare ka kare kɔnɔ n'i tɛmɛna dɔ in na i bɛna se dɔ in ma an ye min fɔ aw ye a bɛɛ dafalen bi sɔrɔ yan ala ka sugu ja ala ka garisɛgɛ ɲuman n'aw bɛɛ lajɛlen ma n badenw ɲininkali ye fila ye n'a ma jaabi bi an yɛrɛw b'a jaabi an bɛ musow ka don na 8 mars muso fɔlɔ jumɛn kɛla ministre ye Mali gouvernement kɔnɔ muso fɔlɔ jumɛn kɛla général ye Mali armée Mali kɔnɔ ni ɲininkali fila de b'an bolo n'i y'a jaabi Bayini Traoré a bɛna an bolo caman d'a ma ani cadeau wɛrɛ ni maa min gagnera an b'o d'o ma ni ala sɔnna a ma inshallah an ka tɛmɛ ni baara ye merci n kɔrɔ ni ce an b'a ni ce n ɲɛ dɔn basi foyi t'e la alhamdulilah cɛw ala k'an kisi banajugu in ma amina rabi n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gagnera marque hôtesse ka ampoule min ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka girin a kan bi ni bɛɛ y'a fɔ an ye a bi mɛnna a yɛrɛ ma hali ni courant t'i ka so n'i gagnera n b'a d'i ma nin ka di ye a ka di n ye kojugu muso fɔlɔ jumɛn kɛla ministre ye Mali gouvernement kɔnɔ an bɛ musow ka don na Mali gouvernement kɔnɔ muso fɔlɔ min kɛla ministre o ye madame Si Kayatuso ye madame Si Kayatuso dɔnni jɛnkɔrɔ nin kɔni ye hôtesse talen k'i da kan fɛ ha n kɔrɔ i ni ce n ce n ɲɛ dɔn basi foyi t'i la basi foyi t'i la manajugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a b'an fɛ ala k'an bɛɛ kisi a ma amina n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gagnera marque hôtesse ni ampoule kumaba in n bɛ nin d'i ma fufalaki nin ka di ye kojugu i bɛ nin fɛ kojugu muso fɔlɔ jumɛn kɛla général ye Mali armée kɔnɔ n t'ale dɔn
cɛw kan bɛɛ n terikɛ ni ce. An b'a ni ce. n y'a dɔn baasi foyi t'i la. Baasi foyi tɛ n na. n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna marque hôtesse ka ampoule n b'a d'i ma nin ka di ye. A ka di n kosɛbɛ. ala ka don ani bana in cɛ. Ami yarabi. muso fɔlɔ jumɛn kɛra ministre ye mali gouvernement kɔnɔ. est-ce que awa tɛ. aw ka jamu. Keita. awa Keita o tɛ kan bɛɛ. n terikɛ i ni ce. n ce. n y'a dɔn baasi foyi t'e la. baasi foyi tɛ. cɛ o sisɛti bɛ e ni ne bɛɛ numara la nin bɛɛ tun ye bana min ye ala ka don a n'a cɛ n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna nin ampoule min ye hali ni ampoule wɛrɛ t'i ka so n'i ye nin kelen don o bɛ wasa kɛ nin ka di ye. marque hôtesse de i b'a fɛ. n b'a fɛ. muso fɔlɔ jumɛn kɛra général ye mali armée kɔnɔ. ne tɛ dɔn dɛ. muso fɔlɔ jumɛn kɛra ministre ye mali gouvernement kɔnɔ. Awa Diallo. Awa Diallo e o tɛ kan bɛɛ. n terikɛ e ni ce. baasi la. alhamdulilah mɛla tɛ. i bɛ nin fɛ. a ka di n ye turu. marque hôtesse nin ka di ye. muso fɔlɔ jumɛn kɛra ministre ye mali gouvernement kɔnɔ. Suma Siribe. Suma Siribe. Suma Siribe e o tɛ. kan b'u fo han. n terikɛ i ni ce. n b'a n ce. baasi la. alhamdulilah. n b'a fɛ ka ɲininkali dɔ tɛngu i kunna ka k'o ɲɛ ala ka don ani banajugu in cɛ. ami ami. ɲininkali n'i y'a jaabi marque hôtesse ka ampoule n b'a d'i ma nin ka di ye. awa ka di n ye. muso fɔlɔ jumɛn kɛra général ye mali armée kɔnɔ. ne t'o dɔn. wa kan b'u fo han. n kɔrɔ ni ce. n b'a ni ce. baasi la. non baasi tɛ n na. n bɛ ala deli ala ka don ani banajugu in cɛ. ami. n bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la n'i y'a sɔrɔ n bɛ nin ampoule in d'i ma nin kelen hôtesse ka ampoule don a ka di ye. a ka di n ye. an ko muso fɔlɔ jumɛn kɛra ministre ye mali gouvernement kɔnɔ. ne t'o dɔn. muso fɔlɔ jumɛn kɛra général ye mali armée kɔnɔ. n t'o fana dɔn. wa cɛw kan b'u fo han. n terikɛ i ni ce. n b'a. baasi la. baasi foyi tɛ n na. i b'an bolo fɛ. n b'an bolo fɛ. marque hôtesse i b'a fɛ. n b'a fɛ awɔ. ala ka don ani banajugu in cɛ. ami ami ami. muso fɔlɔ jumɛn kɛra ministre ye mali gouvernement kɔnɔ. lɔbɔ. lɔbɔ kan b'u fo. n kɔrɔ ni ce. n b'a n ce. n y'a dɔn baasi foyi t'e la. baasi foyi tɛ yen nɔ. n bɛ fɛ k'i ɲininka n'i gagné n bɛ ampoule d'i ma marque hôtesse a ka di ye. awɔ o ka di n ye kosɛbɛ. ala ka don ani banajugu in cɛ. ami ami. muso fɔlɔ jumɛn kɛra général ye mali armée kɔnɔ. muso fɔlɔ jumɛn kɛra ministre ye mali gouvernement kɔnɔ. Aminata Dramane. Aminata Dramane o tɛ kan bɛɛ. kɔrɔ ni ce. baasi la. baasi tɛ n na. e bɛ nin fɛ. n bɛ nin dɔn. marque hôtesse i b'a dɔn. n b'a dɔn kosɛbɛ. nin ampoule in bɛ cogo di. a ka ɲi. n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna n bɛ nin d'i ma nin ka di ye. o ka di n ye kojugu. ala ka don ani banajugu in cɛ. i n'a yɛrɛ. muso fɔlɔ jumɛn kɛra général ye mali armée kɔnɔ. bon tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn. muso fɔlɔ jumɛn kɛra ministre ye mali gouvernement kɔnɔ. a cunna kan. cɛw kan b'u fo. n terikɛ i ni ce. awa n ce. baasi la. baasi foyi tɛ n na. ala ka don ani banajugu in cɛ. amina yarabi. ɲininkali dɔ bɛ n bolo n b'a fɛ k'a tɛngu i la n'i gɛnna n bɛ marque hôtesse ka ampoule kelen d'i ma a ka di ye. a ka di n ye kosɛbɛ. muso fɔlɔ jumɛn kɛra ministre ye mali gouvernement kɔnɔ. vraiment tiɲɛ na n t'o dɔn. muso fɔlɔ jumɛn kɛra général ye armée kɔnɔ. tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn. cɛw kan b'u fo. ani cɛ sole. a b'an ce. baasi la. a b'a. e bɛ nin fɛ. awɔ n bɛ nin fɛ. marque hôtesse ni gɛnna m'a d'i ma a ka di ye. a ka di n ye kosɛbɛ. muso fɔlɔ jumɛn kɛra général ye mali gouvernement kɔnɔ. ne yɛrɛ la n t'o dɔn. muso fɔlɔ jumɛn kɛra ministre ye mali gouvernement kɔnɔ. mali gouvernement kɔnɔ malasa daɲɔn. malasa daɲɔn. malasa o tɛ kan b'u fo han. i ni ce. ça va. baasi la. alhamdulilah. ala ka don ani banajugu in cɛ. amin yɔrɔ. n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna n bɛ marque hôtesse ka ampoule d'i ma a ka di ye. bon vraiment ne tɛ nin dɔn kosɛbɛ dɛ. muso fɔlɔ jumɛn kɛra général ye mali gouvernement kɔnɔ. tiɲɛ tiɲɛ ne kɔni t'o dɔn. kan b'u fo. n terikɛ i ni ce. a b'an ce. n y'a dɔn baasi t'e la. n baasi foyi tɛ n na. nin minɛ. n'i gɛnna b'i ta n'a ye nin ka di ye. n ka di toro même. ala ka don ani banajugu in cɛ. ami ami ami. muso fɔlɔ jumɛn kɛra général ye mali armée kɔnɔ. mariam kayidama. mariam kayidama. o de ye premier ministre fɔlɔ ye musow la. o tɛ général ye kan bɛn han. n kɔrɔ ni ce. awa n ce. baasi la. baasi foyi tɛ. e bɛ ampoule in fɛ hôtesse. awɔ a ka di. nin ka di ye. ouais. muso fɔlɔ jumɛn kɛra ministre ye mali gouvernement kɔnɔ. ministre mariam kayidama jabate. mariam kayidama jabate a kɛra jabate ya. o tɛ kan bɛn han. o tɛ kan bɛn. n kɔrɔ ni ce. an b'a.
basila bas foyi tɛ n na n b'a fɛ k'i ɲininka ala ka don ani banajugu in cɛ amina yarabi ala ka dɔn n'i gɛnna min d'i ma marqué hôtesse en bolo minnu y'a minɛ olu b'a sidɔn nin ka di ye nin ka di n ye muso fɔlɔ jumɛn kɛla ministre ye Mali gouvernement kɔnɔ muso fɔlɔ min kɛra ministre ye Mali kɔnɔ tiɲɛ na n t'o dɔn n ka kalan ma se wa cɛw kan bɛɛ n kɔrɔ nin minɛ i ni ce n ba n ce baasi la baasi foyi t'an na ala ka don ani banajugu in cɛ mina yarabi min y'i ɲininka n'i gɛnna n bɛ marqué hôtesse d'i ma o ka di ye kɔni ka di n ye muso fɔlɔ jumɛn kɛla ministre ye Mali gouvernement kɔnɔ tiɲɛ na n t'o dɔn ayiwa ka bɛɛ n kɔrɔkɛ ni ce awa n ce baasi la baasi foyi tɛ ala ka don ani banajugu in cɛ amina yarabi nin minɛ nin ka di ye ka di marqué hôtesse ni gɛnna n b'a d'i ma muso fɔlɔ jumɛn kɛla ministre ye Mali gouvernement kɔnɔ n t'o ta dɔn muso fɔlɔ jumɛn kɛla général ye Mali armée kɔnɔ o ye Fanta Kolipo Fanta Kolipo Fanta Koliko Kolipo o tɛ kan bɛɛ Fanta kɔni ye nka i m'a jamu ye kan bɛɛ n kɔrɔ ni ce n b'a n ce baasi la baasi foyi tɛ n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna n bɛ ampoule marqué hôtesse d'i ma nin ka di ye nin ka di Usman Traoré Sisawane ala ka don ani banajugu in cɛ amina yarabi muso fɔlɔ jumɛn kɛla général ye Mali armée kɔnɔ an bɛ musow ka don na bon ala ko tiɲɛ n t'o dɔn muso fɔlɔ jumɛn kɛla ministre ye Mali gouvernement kɔnɔ madame Aïssata Traoré madame Aïssata Traoré o tɛ n kɔrɔ ala ka sugu ja kan bɛɛ han i ni ce awa n ce baasi la baasi foyi tɛ n na ala ka don ani banajugu in cɛ ami ami n bɛna ɲininkali k'i la n'i gɛnna marqué hôtesse k'an bolo n b'a d'i ma a ka di ye a ka di n ye kosɛbɛ muso fɔlɔ jumɛn kɛla général ye Mali armée kɔnɔ o ye Kaniba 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 ne ma deli k'o mɛn kan bɛɛ han Kaniba Jabate o tɛ kan bɛɛ n terikɛ i ni ce n b'a n ce baasi la alhamdulillah ala ka don ani banajugu in cɛ ami n b'a fɛ k'i ɲininka e bɛ nin dɔn kɔni marqué hôtesse k'an bolo n b'a d'i ma fu nin ka di ye nin ka di muso fɔlɔ jumɛn kɛla général ye Mali armée kɔnɔ non ne t'o dɔn kan bɛɛ n kɔrɔ ni ce b'a ni ce baasi la baasi foyi tɛ n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna n bɛ ampoule d'i ma nin ka di ye wa kojugu muso fɔlɔ jumɛn kɛla général ye Mali armée kɔnɔ Kani Jabate Kani Jabate Kani Jabate madamu Kulubali Kani Jabate a ye tɛgɛrɛ b'a fa kunna o y'a jaabi dɔ ye o minɛ merci n kɔrɔ ni ce man ce baasi la baasi foyi tɛ n na e bɛ ampoule marqué hôtesse i b'a fɛ nin ka dɔgɔ nka yelen ka bon dɛ awɔ n b'a fɛ nin ka di ye oui muso fɔlɔ jumɛn kɛla ministre ye Mali gouvernement kɔnɔ muso fɔlɔ Kayidama Mariama Kayidama Sidibe o de fɔlɔ kɛla premier ministre ye nka min fɔlɔ kɛla ministre ye e ma s'o ma kan bɛɛ han i ni ce man ce baasi la baasi foyi tɛ n na marqué hôtesse n'i gɛnna n b'a d'i ma a ka di ye a ka di n ye kosɛbɛ ala ka don ani banajugu in cɛ muso fɔlɔ jumɛn kɛla ministre ye Mali gouvernement kɔnɔ muso fɔlɔ ministre ye ne t'o dɔn cɛw ka bɛɛ ne balimakɛ i ni ce an b'a yɛrɛ tilen na n ɲɛ dɔn basi kɔni t'e la alhamdulilayi dɛ ala ka don ani banajugu in cɛ amina rabi ala muso fɔlɔ jumɛn de kɛla ministre ye Mali gouvernement kɔnɔ n'i gɛnna n bɛ marqué hôtesse k'an bolo d'i ma nin ka di ye a ka di n ye kosɛbɛ muso fɔlɔ jumɛn kɛla ministre ye muso fɔlɔ min kɛla Mali ministre ye depuis Mali indépendance ta ou bien ka bɛ ala ka Mali da tiɲɛ na a tunna n kan a tun'i kan ayiwa n kɔrɔ kan b'u fo han n kɔrɔkɛ i ni ce n b'a n ce n ɲɛ dɔn basi t'i la alhamdulillah baasi tɛ yen ala ka don ani banajugu in cɛ amina rabi muso fɔlɔ jumɛn kɛla ministre ye Mali gouvernement kɔnɔ Awa Keita Hawa Keita o y'a sɔrɔ dɔ kɛla ye ka ban n kɔrɔ ala ka sugu ja han kan bɛɛ dɔwɛrɛ tɛ yan ayi nin y'a bannen pewu a y'a jateminɛ sa n kɔrɔ ni ce n b'a n ce baasi la baasi foyi tɛ muso fɔlɔ jumɛn kɛla ministre ye Mali gouvernement kɔnɔ n'i gɛnna n bɛ marqué hôtesse k'an bolo d'i ma Sise Mariam Kayidama Sidibe madamu Sise Mariam Kayidama Sise Sidibe o tɛ kan bɛɛ an ce ouais ça va baasi la somɔgɔw ɲininkali dɔ bɛ n bolo n'i gɛnna n bɛ marqué hôtesse a k'an bolo n b'a d'i ma nin ka di ye ouais a ka di n ye muso fɔlɔ jumɛn kɛla ministre ye premier ministre tɛ dɛ ministre ye Mali gouvernement kɔnɔ
Mariam Kaidama Sise. Oh, Mariam Kaidama Sise. Ale fɔlɔ kɛla premier ministre de o. Sise yɛrɛ tɛ, est-ce que Sidibe tɛ? Kan bɛn han? An jɛkɔrɔ. B'an ce. Basi la. Basi foyi tɛ n na. N b'a fɛ k'i ta nɔgɔya kojugu n'i gɛnna n b'a d'i ma, ka di ye. Kojugu. An bɛ musow ka don na, n b'a fɛ i ka karamɔgɔ Maulana Sharif Usman Madan Haidara denmuso 3 tɔgɔ fɔ n ye. Nafisatu. Kelen. Makɔrɔba. Fila. Makɔrɔba. Jɔsa kana na fili sa, u bɛ n kɔnɔ. Makɔrɔba kɛ. O de don. Cɛw ka bɛn, nin ye 2 de. An cɛ. An kɛ. Basi t'i la. Tɔɔrɔ t'a la. Min n'i ɲininka. N'i gɛnna n bɛ marqué o test kan bolo d'i ma, a ka di ye. N ko n'i gɛnna n bɛ nin de d'i ma, n k'o ka di ye wa. Min ka di, e bɛ mun de ɲininka. N bɛ nin de d'i ma, nin ye ampoule de ye, nin ka di ye wa. Awɔ, a ka di. Muso fɔlɔ jumɛn kɛla ministre ye Mali gouvernement kɔnɔ. Muso kɔrɔ min kɔni kɛ. E ko cogo di? Keyita. Keyita wa? Cɛta? Keyita? O tɛ kan b'u fo wa? Awa n tɛ. Basi la. Alhamdulillah. Nin y'a laban ye. Ni m'a fɛ k'i ɲininka. Ni gɛnna min marqué o test kan bolo d'i ma, o ka di ye. A ka di n ye kojugu. N b'a fɛ k'an karamɔgɔ Sharif Usman Madan Haidara denmuso 3 tɔgɔ fɔ n ye, an bɛ musow ka don na. Nafisatu. Kelen. Makɔrɔba. Fila. Fatu Niang. Cɛw k'an bɛn. I ni ce. B'an ce. Basi t'i la. Basi foyi t'i la. Min n'i ɲininka n'i gɛnna marqué o test kan bolo n b'a d'i ma, a ka di ye. Non, a ka di ye. An bɛ musow ka don na, n b'a fɛ ka karamɔgɔ Sharif Usman Madan Haidara denmuso 3 tɔgɔ fɔ n ye. A denmuso 3. Sharif Usman Madan denmuso 3. Ne bɛ mun dɔn. O ye dɔw ye Maimuna ye. Cɛw ka bɛn. Aja. N karamɔgɔ ni ce. Basi foyi tɛ yen. An bɛ 8 mars laban na, an bɛ musow ka don na. N b'a fɛ ka Sharif Usman Madan Haidara denmuso 3 tɔgɔ fɔ n ye, n bɛ ampoule in d'i ma. Bisimila. A denmuso 3. Balakisa Haidara. Kelen. Mimi Haidara. Fila. Nafisatu Haidara. 3 e tɛgɛ bɔ fa kunna. Ampoule in minɛ nin y'i ta, cɛw kan bɛn. Cherifla filɛ bɔ, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn. Nin y'an ka tako 2nan kɛnɛ, y'an ka jaabi dili kɛnɛ. N badenw, an b'o jaabi dili kɛnɛ kan. An bɛ butigi belebeleba min da la, o de ye OTS ka butigi belebeleba min dayɛlɛlen don, butigi 3nan min dayɛlɛlen don Bala kare ka kare kɔnɔ. An bɛ o butigi in na. N balakɛ, n balamuso, janko ni funteni in na. Ventilateur bi yan n'a bɛ wele ko ventilateur chargeable, hali ni courant t'i ka so, hali ni courant tigɛla a bɛ mɛnɛ, a b'a ka baara kɛ. Wa clim bi yan, clim sigitaw, hali ni courant tigɛla u bɛ heure caman kɛ k'i fiyɛ fo ka taa se lampadaire ani panneau ma. N badenw, ni caman dasin bɛ OTS ka butigi belebeleba min ni a dayɛlɛlen don Bala kare ka kare kɔnɔ. Butigi 2 dayɛlɛn bɛ yen. Butigi fɔlɔfɔlɔ n'o ye a yɛrɛ cogonen bɛ yɔrɔ min na, o de ye immeuble Touré la. Immeuble Touré la, n'i sela yen i b'a bɛɛ dafalen sɔrɔ yen. N'i wulila ka se Ɲarela kaburu don yan'i ka se yen, n'i bɔra contre ni Sanɛ fanfɛla la, n'i bɛ ka na i bɛ tɛmɛ pharmacie la ka tɛmɛ boulangerie la, i bɛna OTS ka butigi belebeleba i bɛna dayɛlɛlen sɔrɔ yen, a bɛɛ dafan bɛ yen. Ɲininkali fɔlɔ, n badenw, o jaabi an y'a fɔ aw ye, an bɛ musow ka don na spécial 8 mars. Muso fɔlɔ min kɛla ministre ye Mali gouvernement na, o de ye Madame Cissé Ina Sissoko. Madame Cissé Ina Sissoko, ale fɔlɔ de kɛla ministre ye Mali gouvernement na. Muso fɔlɔ min kɛla général ye Mali armée na, an ye 2 ta o la. A fɔlɔ o de ye Fanta Kone, général Fanta Kone, ale kɛla général ye armée Mali kɔnɔ. A 2nan min fɔlɔ kɛla ye o de ye Madame Kulubali Kani Jabate. Madame Kulubali Kani Jabate, ale de fɔlɔ kɛla général ye Mali armée kɔnɔ. Kɔfɛ Fanta Kone ka fara kan, Fanta Kone yɛrɛ min ale fatula kɔsani in na. N badenw, an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. Nin kɔni ye 8 mars datugulen, inshallah siɲɛ wɛrɛ ani question wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na ni Ala ka jɛ. Karamɔgɔ Fane, ni ce, Ala ka waati wɛrɛ jira an na. Wassalam.